Malikura jɛmukan kɛnɛ sigilen ni VOA soba kɔnɔna na Washington DC aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na. Ayiwa an bɛna aw kunnafoni miniti 30 nata ninnu kɔnɔna na. An ka bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan. Ka da Faransi dɛmɛ ɲɔngiriliw kan n'u ye a laseli kɛ ani Mali jamana fangatigiw olu fana ka jaabiliw ka kɛɲɛ ni a taabolow ye. Faransi ani Mali yɛrɛ baɲumankɛ tɔn dɔw ye u kannabɔ a koɲa kan. Awa ka u ka hakilinaw di a kan. An bɛna olu hakilinaw laseliw kɛ aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna na. N'an tilal'o la a yirala k'a fɔ ko Allemagne jamana fana ye a yira k'a fɔ ko a bɛna a ka lakanakɛla minnu n'u bɛ baara la lakanakɛ baara la duniya keleya tɔnba ka lakanakɛ cakɛda kulu kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ wele ko MINUSMA la Mali jamana kɔnɔna na k'u bɛna u ka lakanakɛlaw lasegin dɔɔni dɔɔni k'u labɔ. Ayiwa an bɛna ban u bɛɛ la an bɛna a kuncɛ ni Coupe du Monde ale kunnafoniw minnu bɛ a kan lɛri 24 tɛmɛnen ninnu na tolantan minnu kɛra jamana jumɛn ni jamana jumɛn olu kafura ɲɔgɔn na a koɲa kan u ye ɲɔgɔn ye bagulu siman kan jɔnniw de gagnera ka daminɛ an bɛna an ka laseli kɛbaga min bɛ Bamakɔ Mohamed Daɲogo ale b'an bolo nɛgɛ kan directement na an bɛna walawalali dɔw di ani hakilijagabɔ ko dɔw ta ka olu laseliw kɛ an ye an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na sisan kɛnɛ kan ɲanzan. Ka segin ka foli ani tanuni kɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA so b'a la ayiwa aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'aw bisimila an ka kɛnɛ nin kan ayiwa sisan an y'a fɔ aw ɲɛna jɛmukan kurubon karitɔ ko an ka laselikɛla n'o ye Mohamed Daɲogo ye ale b'an bolo directement na ka bɔ Bamakɔ Mohamed. Ayiwa kibaruya jumɛn de b'i bolo ka kɛɲɛ ni Coupe du Monde n'o ye duniya ntolantan na ɲɔgɔndan kɛnɛba min n'a sigilen bɛ Qatar jamana kan lɛri 24 tɛmɛnen ninnu na kɔnɔna la. Gati y'a fɔ cogo min na diɲɛ balontanba min bɛ yen n'o ye Coupe du Monde ye ale kɔni a bɛ senna halisa tile o tile dolanciw olu bɛ senna bi kɔni kulu minnu karila ɲɔgɔn na fɔlɔ o de ye Maroc ani Croatie ye an bɛ hakililajigin k'a fɔ Maroc o ye farafinna jamana sabanan ye mun sen donna nin baara ninnu na Senegal ani Tunisie tɛmɛnen kɔ ale ni Croatie jamana u ye ta ka bin kɛ fu ani fu si ma se si la o tɛmɛnen kɔ i ka dɔn k'a fɔ min ye Allemagne jamana ye n'o kɔni ye dolantan na nana ye i ka dɔn k'a fɔ a ye mɔgɔw dabali ban bi sabula Japon jamana u ye Allemagne ci 2-1 a bɛ mɔgɔw hakili jigin i ka dɔn balimako wɛrɛ la mun ye i ka dɔn Arabie Saoudite ale ye Argentine ci cogo min na mɔgɔw kɔni dabali banna kosɛbɛ an bɛ wagati min na ko sisan Espagne ale ni Costa Rica olu de bɛ ɲɔgɔn na u talen dɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la mun ye 3 ye Espagne kaw ye don fu o bɛ kɔni o ye Costa Rica ta ye sanga filanan kɔni wagati kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ nin ko in na cogo min na o la cɛw match laban bɛ yen bi o de ye Belgique ani Canada olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kaɲa 19 wagati an bɛ hakililajigin k'a fɔ kunun nɛgɛ kaɲa 19 wagati mun ye Faransi jamana ye ale ni Australie u tun ɲɔgɔn na Faransi ale ye sebaya sɔrɔ 41 mun ye u ka cɛmancɛ ɲɛfɛ dolantan na n'o ye i ka dɔn Olivier Giroud ye ale ye 2 don o 2 o b'ale ka cɛw bɛɛ lajɛlen Faransi kulu tɔgɔ la o b'o kɛ 51 mun ye Thierry Henry ye ale ni o kɔni ale y'o sanga o la an bɛ don min na ko bi Giroud ni Thierry Henry olu de kɔni Faransi kulu tɔgɔ la olu de cɛw don ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan Mohamed Daɲogo kumakan don ka bɔ Bamakɔ VOA tɔgɔ la. Ayiwa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoni tɔw ye sisan an ye a fɔ ɲɛna jɛmukan daminɛna k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni Faransi ka laseliw ye k'a fɔ ko a ka baɲumankɛ a ka dɛmɛ olu bɛna ɲɔngirili kɛ Mali jamana kan awa Mali baɲumankɛ kulu tɔnba 2 olu ɲɛmɔgɔ an y'olu sɔrɔ k'u ka hakilinaw ta a fɔlɔfɔlɔ o ye Lamine Kamisogo ye ale ye fɛn min ye baɲumankɛ kuluba n'a bɛ wele ko partenaire pour le développement rural na u b'a wele ko PDR o président ye ka bɔ Bamakɔ an ka u ka kumakanw lamɛn.
an ka baara ye fasodenw dɛmɛni de ye ni y'a ta faransi ka décision ni ma ayiwa ni o kɔni ye kuma fɔlen ye parce que depuis février kalo la faransi y'a ka aide bilatérale ko a la don ka sɔrɔ an bɛ embargo la n'u ka ye sisan ma kɔnɔ ka kuma fɔ jama ɲɛna n'o tɛ bilatéralement diplomatiquement a dabilalen don a mɛnna depuis février n'an ma ɲɔgɔn faamuya la a bɛ kɛ komi ni an bɛna bila ɲɔgɔn na an ka hakili jagabɔ o kama ONG fɛn fɛn bɛ mali la ko mali yɛrɛ ONG don i mana sigi 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ hali 5 tɛ yen ni faransi ka financement bɛ min bolo wa hali n'a bɛ min bolo fana u b'a jagoya i ni u ka association dɔ de ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien i ni Europe association dɔ ka baara kɛ ɲɔgɔn donc gɛlɛyaba de b'u ka financement ko la ayiwa u kɛlen bɛ k'a fɔ ko u b'a di minnu ma ko ka des actions humanitaires o y'u yɛrɛ ka ONG minnu bi yan wa olu dun bi yan nɔ u yɛrɛ ka hakilila de ONG nationale ka nafaba t'o la wa société civile ka nafa min b'a la fo n'a sɔrɔ an ka mɔgɔ minnu ye baara l'u bolo u kɔni bɛna taa gɛlɛya la u bɛna taa chômage la parce que n'a fɔra ko k'olu bila a bɛna kɛ jangata ye an ma n'o tɛ n'a kɔni danna an ka ONG yɛrɛ ma ni a financement bɛ minnu bolo a dɔgɔyara cogo o cogo an b'a ɲini transition fɛ u k'olu mɔgɔw jukɔrɔma don don walasa mɔgɔ minnu b'o o programme kan u kana taa chômage la bon min yɛrɛ ye transition ka réponse ye ka faransi jaabi fasoden ɲuman bɛɛ kan ka kanu barisa nafaba t'an kan tiɲɛna gɛlɛya b'a la mais an fasodenw kɔni k'a dɔn k'a fɔ ni faso ko nana an k'an ka ko bɛɛ de bila ka faso ko makara ne tɔgɔ Ablaye Ba sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi ma tɔn dɔ bɛ Faransi yan nɔ ko APSM Alliance Patriotique pour la Souveraineté du Mali ne y'o secrétaire général ye anw m'a faamu ka d'a kan Faransi État kɔfɛ collectivité territoriale caman bɛ yen nɔ olu bɛ dɛmɛ don ka se Mali collectivité territoriale ma donc wari in bɛɛ bɛ bɔ fana AFD kɔnɔna la donc o kɔrɔ ka fɔ Faransi mi miiri comme quoi yan sigidaw ni Mali sigida caman bɛ jumelage la caman bɛ coopération décentralisée kɔnɔna la donc kɔlɔlɔba de bɛna se u ma parce que programme caman bɛ sen kan nin kɔrɔ ka fɔ programme bɛɛ bɛna suspend mun ye Mali fana ka réaction ye anw bolo o kun tɛ parce que ONG ninnu caman fana ba de bɛ yen nɔ minnu bɛ baara di mɔgɔ caman ma Mali la mɔgɔ bahirika caman ma même misali dɔ ta anw ni ONG dɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ tungaladenw dɛmɛ u ka projet ficeler ka financement ɲini u ye financement ninnu bɛɛ fana bɛ bɔ aide au public et au développement de la donc nin ye o projet bɛɛ jɔlen ye parce que an ka o programme kɔnɔna la mɔgɔ caman sera ka segin ka taa Mali la o ye anw ka Mali dɛmɛni sira dɔ ye ka se ka an balima minnu bɛ tunga fɛ na ni minnu b'a fɛ ka segin ni baarakɛ hakilina b'u la k'u ka hakilinaw yɛlɛma ka kɛ projet u dɛmɛ ka se ka sigi so mais ni ko bɛɛ suspendra tantɔ an bɛ fiɲɛ don o fɛn caman na donc mun bɛ senna Mali ni Faransi cɛ anw yɛrɛ hakili la jamana in fila bɛɛ lajɛlen kan ka ji dɔɔni k'u ka ɲamaku ji la pour que jamanaden fila bɛɛ bɛ se ka to teriya la cogoya min na quoi parce que Faransi y'a gɛlɛya Mali y'a gɛlɛya mɔgɔ si t'a fɔ an ka segin an kɔ ka miiri dɔɔni jamanadenw bɛna kɔlɔlɔ minnu sɔrɔ donc jamana fila in bɛɛ kan ka miiri jamanadenw ka kɔlɔlɔ ma n bɛ misali dɔ ta pour montrer département ka mairie kan olu ni yɛlɛmani bɛ coopération décentralisée la ça fait des années et des années donc nin bɛna fiɲɛ don la ne ye Keɲebaka de ye depuis 2014 an ye projet dɔ fana fɛ dans le même sens donc o projet ninnu bɛɛ bɛna sumaya ka sababu kɛ nin fɛn nin ye parce que bɛɛ sirannen don ka i engagé sisan depuis annonce nin kɛra des deux côtés sisan a yirala k'a fɔ ko faransi baɲumankɛkulu olu fana ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Mali ka jaabilikanw ye n'u y'a di ka kɛɲɛ ni an ka kɛɲɛ ni faransi ka dɛmɛ ɲɔngirili ye Mali jamana kɔnɔna la awa olu fana ye kumakan dɔw fɔ ka da o hakilina ninnu kan Modibo Danbele bɛ a walawala an ye an ka lamɛn. Olivier Brieron ni coordination sud ɲɛmɔgɔ don ni ale ye baɲumankɛ tɔn minnu faralen don ɲɔgɔn kan ni a bɛ baɲumankɛ tɔn 40 bɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ ko nin ma diya n ye an dusu ma kasikasilen don k'a ye k'a fɔ ko Faransi ka foroba dɛmɛ mun bɛ dila baɲumankɛ tɔnw ma ko dan bɛna sigi o la k'a sababuya kɛ jamana fila cɛɲɔgɔnya gɛlɛya ye Faransi jamana a bɛ dɛmɛ don baɲumankɛ minnu ma jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɛnɛyako jiko kuranko ani kalanko la olu la an bɛ se ka Croix Rouge fɔ Première Urgence Internationale Humanité et Inclusion ani Solidarité Internationale Mali jamana ka camancɛ fanga a ma piripirilatigɛli kɛ ni baɲumankɛ tɔn ninnu u bɛ dɛmɛ suguya min di ani mun de nana ni a ka nin waleya in tali ye Faransi ka nin baɲumankɛ tɔn ninnu na mun dɔnnen don kosɛbɛ o ye Médecins Sans Frontières ni ale bɛ Mali kɔnɔna la a ka bolofara mun bɛ yen ale tɛ baara kɛ ni foroba wari ye a bɛ komi i n'a fɔ ale sen tɛ nin waleya in na Faransi jamana fanga ɲɛmɔgɔ ye weleweleda kɛ Faransi baɲumankɛ tɔnw ye k'u ka Mali jamana ka furancɛ fanga ka nin kumakan in labato kabi san 2013 Mali n'a ka jamanadenw u ye dɛmɛ mun sɔrɔ
sɔrɔ a bɛ euro miliyɔn 100 bɔ san kɔnɔna la foroba dɛmɛli la ka ɲɛsin ɲɛtaga ma ani adamadenyaw tɔpɔtɔli la a ye hakili jigi k'o la. Mali jamana ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛl Abdulayi Mayiga ye a yira k'a fɔ ko nin waleya in tara ka sababuya kɛ Faransi fana ye waleya mun ta ni o ye k'a fɔ ko a b'a a ka dɛmɛ ɲɔnkiri ka ɲɛsin Mali jamana ma. Dɛmɛ ka ɲɛsin Mali jamana ka fasojama ma ko olu sen tɛna don ni waleya in na. Baɲumankɛtɔn caaman de be yen minnu jalakilen don bɔlɔlɔsiraw kan ni kalo laban ninnu na Mali la k'a fɔ k'u ni jatigɛwale mɔgɔw n'o ye terrorisiw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Hali ni a y'a sɔrɔ nin baɲumankɛtɔn ninnu ka baarakɛ sɛbɛnw u b'a a jagoya u kan k'a fɔ k'u kan ka baara kɛ ni tilennenya ye sɔrɔ u ma dɛmɛ mɔgɔ si fɛ. Ayiwa ka tɛmɛ ne halisa ni kunnafoni ye a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye Allemagne jamana ye olu ye laseli kɛ k'a fɔ k'u bɛn'u ka lakanakɛkuluw labɔ Mali jamana kɔnɔ dɔɔni dɔɔni minnu bɛ baara la MINUSMA ka bolo kan. Ayiwa Mariam Tarawele ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna. Allemagne jamana ɲɛmɔgɔw ko k'u bɛna ɲini Bundestag fɛ ani ka fara u ka wasabulon kan min bɛna k'a siɲɛ laban ye ka san kelen ɲɔgɔn fara u ka baaraɲɔgɔnyaw kan fo ka taa se mɛ kalo san 2023 ma ka baaraɲɔgɔnyaw jijilen to Bundeswehr ani Mali jamana cɛ. U ka wulikajɔ min tun bɛ senna jamana kɔnɔna la bɛ se ka kuncɛ cogo min na san 10 baaraɲɔgɔnyaw kelen kɔfɛ u ni Mali jamana cɛ min laseli kɛra u ka jamana ka kuma latɛmɛla Stefan Hebestreit min bolonɔbilala bataki dɔ kɔnɔ. Ni hakilina minnu bɛna kɛ ka dɔ fara u ka baaraw hakɛ kan bɛna jateminɛliw fara Mali jamana ka jamanatigisi kalata labɛn baaraw kan min kala ka yan ka taa février kalo san 2024 bataki in ka fɔ la. A kunnafoniw bɛɛ lajɛlen na tɛmɛna lajɛrɛ dɔ kelen kɔfɛ u ka masayaso kɔnɔ n'a bɛ wele ko chancellerie. Ministri min sigilen don u ka kɛlɛkow kunna ani ka fara u ka jamana kɔmakow ɲɛnabɔli ministri kan ko k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ Olaf Scholz bɛna sen don kuma min na duniya kɛlɛya tɔnba Nations Unies o min ka baaraw daminɛna Mali jamana kɔnɔ kabiri san 2013 walasa ka se ka basigi la na jamana kɔnɔna la ani ka jadi jɛkulumaw gɛn pewu ka bɔ Mali kɔnɔ ka baaraw lajɛyalen tɛ kosɛbɛ nin waati in na. Jamana 6 olu farala ɲɔgɔn kan ka hakilina dɔw ta kalo damadɔ kɔnɔ ka baaraɲɔgɔnyaw ɲɔnkiri u ka finitigiw ni Mali jamana cɛ. An bɛna to an nɔ la ka tɛmɛ jamanatigisi kalata waatiw kan nka an bɛna an bolominɛw cɛli daminɛ dɔɔni dɔɔni min baaraw bɛna kuncɛ san 2023 tilema tile waati. Hakilina minnu jateminɛlen don an fɛ kosɛbɛ nin kɛra u ka lakana ministri Christine Lambrecht ale ka laseli ye tarata wula fɛ lajɛrɛ senfɛ min kɛra Berlin. Bundeswehr ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ MINUSMA kɔnɔna la minnu ka kɛlɛcɛ hakɛ o bɛ se mɔgɔ 1400 ma. Ayiwa sisan ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye nazarala kɛlɛya tɔnba Union Européenne ale ye wele bila Burkina fanga ɲɛmaw ma k'a f'u ɲɛna k'u ka u jɔ u jɔyɔrɔ la ka kɛɲɛ ni u ka lasigidensow olu lakanaliw ye ka bɔ faso jamajɛkuluw cɛ la. Kader Traoré. Kabi tile damadamani Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya Wagadugu kɔnɔ fasoden murutelen dɔw bɛ giringajɔ la Faransi ka lasigiden ka so ɲɛfɛ n'an ko ambassade de France. Nin giringajɔla nin ka ajo tɛ dɔwɛrɛ ye ko fɔ Faransi ka sɔrɔdasi jɛnkulu min bɛ Burkina kɔnɔ Kamɔsɛn kin kɔnɔ ani o ka lasigiden min sigilen don Wagadugu ko fɔ olu ka jamana bila. Nin wulikajɔ ninnu bɛ komi i n'a fɔ finitigiw tɛ sera ka o lasale. O de kosɔn Faragbɛra jamanaw ka tɔnba n'an ko Union Européenne ale ka lasigiden min sigilen don Burkina Faso ale ye laseli dɔ bila ka se Burkina Faso ka kɔkanko ka minisiri ma min kɔnɔ a y'a yaala Burkina Faso ɲɛmaw fɛ ko fɔ nin wulikajɔ ninnu ka lasa walima ko Faransi ka lasigiden ka so ka lankanaya ka tanga ka bɔ nin wulikajɔla ninnu ka balaw ma. Union Européenne ka lasigiden min bɛ Burkina Faso kɔnɔ ale y'a ka dusukun tɔɔrɔ yira ko a sɔngɔ filanan nin ye lɔgɔkun 6 kɔnɔ ni nin giringajɔ sugu nin bɛ kɛra Faransi ka lasigiden ka sigida ɲɛfɛ sanke Burkina Faso ka finitigiw ka se ka sira banabiri nin giringajɔla ninnu ɲɛfɛ. Union Européenne ka cikɛda min Burkina Faso kɔnɔ olu ko o ma jɛn ni nin wale sugu ni ɲɔgɔnya ye sabula novembre kalo tile 4 tɛmɛnen kapitɛni Ibrahim Traoré ka fanga ta tɛmɛnen kɔ fanga ɲɛma kuraw tun ye kunnafoni dɔ di jamana wɛrɛ lasigiden minnu bɛɛ sigilen don Burkina Faso kɔnɔ k'a yira olu la ko bɛna fɛɛrɛw bɛɛ bila sen kan yaasa ka se ka u ka lasigiden so tanga ka bɔ walejuguw ma. Union Européenne ka cikɛden min bɛ Burkina Faso kɔnɔ ale ko yaasa ka se ka bɛɛ tanga ka bɔ sini nimisa ma ani balaw fɛnɛ ma a b'a yaala Burkina Faso ɲɛmaaw fɛ u ka ko bɛɛ dakelenya min bɛ se ka kɛ sini fɛnɛ olu tɔgɔ ɲuman ka fɔ. O tɛmɛnin kɔ kamasɔrɔ giringajɔla ninnu y'a yira fana ko jumalon novembre kalo tile 25 natara olu bɛna u ka murutili kura dɔ bila sen kan ka se Faransi ka lasigiden so ma nin jamana kɔfɛlen ka ambassadeur ye laseli dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a yaala Faransi ka cikɛdaw baarakɛlaw bɛɛ fɛ ko minnu ka baara tɛ telimanko ye i n'a fɔ urgence ko u ka to so. Faransi ka lasigiden min sigilen don Burkina Faso ale ye nin laseli nin fɛnɛ ɲɛsin olu ka kalanso minnu bɛ Wagadugu ani Bobo Dioulasso kɔnɔ. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ayiwa an balimaw k'a fɔ an ɲɛna halisa a bɛ Mali kura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio wɔɔrɔnan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC. Aw tulo bɛ Keyatu Tarawele de kumakan na nin waati in na. Ni minnu bɛ fɛ k'u sɔgɔ jɛmukan in na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na. An bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 100 fila ntomi ani naani kan Burkina Wagadugukaw fɛ yen nɔ. An bɛ sɔrɔ fɛnɛ fiɲɛ turukala 99 ntomi ni fu kan Abidjankaw fɛ yen nɔ Côte d'Ivoire. An bɛ sɔrɔ fɛnɛ Gawukaw fɛ yen nɔ fiɲɛ turukala 106 ntomi ni 1 kan. Tumutukaw fɛ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 ntomi ani 7 kan. Koro a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 ntomi ani 2 kan. Minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na sanfɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsirabaw kan www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ an ka page kan Facebook, Instagram ani YouTube sanfɛ directement na. Ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ ko Mali furuba fanga ye dɛmɛ laseli kɛ Mali camancɛ yan fanfɛ marayɔrɔ sigida caman mɔgɔw ma. Mahamudu Bokim VOA ka kunnafoni sɛnsɛla ka bɔ Mopti ale bɛ laseli kɛ an ye a ka an ka kumakanw lamɛn. Maa kuma dogolen minnu dagayɔrɔ bɛ Mopti u ye ji sanuman sɔrɔ ka sababu kɛ UNICEF ye. Nin dagayɔrɔ kɔfɔlen ninnu de filɛ nin ye Barbe, Hɔrɛgɛndɛ, Sarema, Wailirde ani Takuti. An ka Hajja Degoga ani Mariam yɛrɛ boli lamɛn olu ye dagayɔrɔ ninnu musow ye. Ji kɛ gɛlɛya an bɛ taa ji ta fo yɔrɔ jan na de. Yaya n'i ye senw kelen ta i bɛ se ka i ka fini ko n'a ye i bɛ se ka i ka minɛn ko n'a ye mais sisan ji nalen de kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an b'i ko an fɛrɛ ma an b'i ko an bɛ an ka minɛn ko an fɛrɛ ma. Sannan tun bɛ pɔmpe in sɔrɔ jiko gɛlɛya tun b'an na kosɛbɛ nka bi an bɛ Ala barikada o dɔnni bɔra an kunna jiko in a diyara an ye kosɛbɛ. Kasabi min donna ni jibondon ninnu na a bɛ t'i jɔ 1,400,000 ani 46,000 la. Hɔrɛgɛndɛ maa kuma dogolenw ka ɲɛma a b'a ka nusajiya yira nin waleya in na. An ka Hamadun Boli lamɛn. Jiko gɛlɛya kun bɛ an kan nka bi jiko gɛlɛya kɔni a wulila ka bɔ an kan. A y'an nafa kosɛbɛ wa a diyara n ye. A bɛna kɛ sababu ye an b'an ko an b'an gɛ wa an bɛ ji min kan fa. Ma n'i ye fɛn fɛn sɔrɔ n'i ma ji sɔrɔ fu don. N bɛ UNICEF fo kosɛbɛ olu min kɛra sababu ye ka nin jibondo in d'a ma. Mopti mara ɲɛma ni o ye Colonel Major Abbas Dambele ye a y'a ɲini dɛmɛbaajɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ u ka UNICEF ladege yaasa jiko gɛlɛya bɛ ban Mopti. An y'o de fɔ n ko Mopti population 600,000 habitants 60% d'accès à l'eau potable durable dɛmɛba tɔw kana u ka dɔ fara an kan an ka se ka 100% sɔrɔ même n'a ka gɛlɛn mais an ka sɔrɔ a la o 100% sɔrɔ la. Mahamudu Bokum VOA Bambara tɔgɔ la Mopti mara kɔnɔ. Kan tɛmɛ ni kunnafoni ye halisa a yirala k'a fɔ ko Ukraine dugu caman gosira bi araba in na Irisi jamana ka sɔrɔdasiw fɛ. Mohamed Toure bɛ détail di an ma k'an k'a lamɛn.
Енергетики і комунальники в багатьох регіонах продовжують. Рisi jamana ka jatige wale kelaw ba ɲini ka Ukraine ka fanga kuran sɔrɔ yɔrɔw tiɲɛ. Bi bingani kɛra jamana marabolo caman na Ukraine jamanatigi kɔrɔsigi Kirilo Timoshenko y'o fɔ fiɲɛ sara fɛ n'o ye Telegram ye. Bonda sanfɛla fila tiɲɛna mɔgɔ 3 sara mɔgɔ 6 wɛrɛ joginna. Kiev mara ɲɛmɔgɔ y'o fɔ Telegram kan k'a sɔrɔ a ma kunnafoni wɛrɛ di. Kiev dugutigi n'o ye Vitali Klitschko ye y'a jira a t'a fan fɛ ko siratigɛbaw dɔ de torɔ la k'a jira ko jiko u jɔlen don Kiev bɛɛ kɔnɔ k'a sababu kɛ lafiɲɛbɔw ye. Mara ɲɛma Oleski Kuleba y'a a jira a la ko mara bɛɛ yelen tɛ. Ukraine jamana ka kɛnyɛrɛ tɔnba DTEC y'a jira Telegram kan ko kurantigɛ ko kɔrɔtɛlen kɛra Kiev jamana la walasa k'a ɲini ka a ko sabati joona. Lviv dugu la Ukraine tilebiyan fan fɛ Irisi jamana ka gɛlɛden n'o ye misil 2 ye kuran sɛnɛyɔrɔ dɔw gosi min kɛra sababu ye ka kuran tigɛ sigida 2 la ka kɛɲɛ ni mara ɲɛmɔgɔ Maxim Kozitski ka fɔta ye. O Risi jamana ka sanfɛ muguci 2 kɔlɔlɔ tilenlen wɛrɛw n'o ye Moldova ye n'o ye fanga gɛlɛyalabaw ye ka ban minnu sababu bɔra Ukraine jamana na. O kɛra arabadon kuran tiɲɛniba ye Risi ka mugu lagosili kɔfɛ. Fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Andrei Spunu ka fɔ la. Ayiwa sisan an ka fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ ye Siyaka Tarawele a n'a ka cɛdenw u bɛna kuma Coupe du Monde kunnafoniw kan an k'u ka kumakanw lamɛn. Qatar jamana kan Coupe du Monde min bɛ siran dɔrɔntan ko fɔ o bɛ ka tan yen kabini kari tɛmɛnen novembre kalo tile 20 san 2022 diɲɛ kuru kara siran dɔrɔntan ɲɔgɔndanba don min ye kunu tarata novembre kalo tile 22 ɲɔgɔndanw ye sigasi t'a la. Faransi jamana ni Australie jamana ka ɲɔgɔndan de tun bɛ ka makɔnɔ kosɛbɛ. Diɲɛ ŋana o min ye Faransi ye se kɛra a ta ye Australie kan kosɛbɛ cilu 4-1 hali n'a y'a sɔrɔ Australie de fɔlɔ la ka Faransi celu lamaga ɲɔgɔndan daminɛ na sanga 9 ka kɔn o ɲɔgɔndan ɲɛ groupe D ɲɔgɔndan tɔ kelen tanna Danemark ni Tunisie ye 2-2 de kɛ si ma se si la kanankolo fan 2 bɛ fɛ kama sɔrɔ sɛrɛntɔlɔntan dɔnbaga dɔw ka fɔ la kɛnɛ in kan Tunisie bɛ jate cunɛw fɛ. Tunisie farafina cɛbɔ dɔ don an bɛ se k'a fɔ ale doncogo ɲɛna tulo na a ka boko fɔlɔ in sen fɛ ka d'a kan a ye kuru kelen sɔrɔ sibiri nata novembre kalo tile 26 Tunisie ni Australie de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni Tunisie b'a fɛ ka to tulo na fɔ ka se sɔrɔ kosɛbɛ o ɲɔgɔndan na o fana bɛ se ka kɛ hali n'a y'a sɔrɔ Australie jogini de bɛna Tunisie kunbɛn o dun ma nɔgɔ. Ka taa Senegalikaw fɛ yen Senegal farafina cɛbɔ wɛrɛ Qatar kɛnɛ kan a binna hakilina jiginna Pays-Bas ɲɛkɔrɔ a ka boko fɔlɔ la kuna sini ntɛnɛ kanankolo celu 2 farafina ŋana degeli karamɔgɔ Aliou Cissé sɛbɛkɔrɔ kɔrɔfɔra Senegal ka caman fɛ u y'a ɲini sirantɔlantanaw fɛ u ka da u yɛrɛ la walasa ɲɔgɔndan tɔ 2 minnu bɛna tan se ka sɔrɔ. Nama Jara VOA lasigiden Dakar. Senegali waraw gosilen kɔfɛ tɛnɛndɔn Pays-Bas jamana fɛ 2-0 diɲɛ tɔlantanba in na Qatar kunun tarata bololow kan sirabadaw ni barokɛ yɔrɔw la ani kunnafonidisow ka jɛmukanw kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ kan Senegali waraw dege karamɔgɔ Aliou Cissé kɔrɔfɔra kosɛbɛ tɔlantan kanubagaw n'a dɔnbagaw fɛ ka da kan ko filiw caman y'a sɔrɔ tɔlantan in kɔnɔ n'a man kan kabini Abdou Diallo ni Cheikh Kouyaté jogina n'u bɔra. Shamsidin ye kunnafonidila ye farikolo ɲɛnajɛ kan Senegali farikolo ɲɛnajɛ dɔnbaga dɔw fana. À la 61e minute, Abdou Diallo est sorti. Sanga 60 Abdou Diallo bɔra sanga 73 Cheikh Kouyaté fana bɔra o la nin boli fila in de nin sɛbɛyabaliya in nati n'o tɛ tɔlantan fɛrɛw la Aliou Cissé y'i jo bangali ɲɛkɔrɔ o ka kan ka fɔ o ye kelen ye ko filanan a bɛ Bulaija labo ka na ni banbajɛ ɲɛ o ye Aliou Cissé ka fili fɔlɔ ye tɔlantan in na hali n'a tun bɛ taama a sen kelen de kan a man kan ka bɔ bawo a tun ye degun lase Hollande camancɛyɔrɔ la. Sur en tout cas l'axe central de la Hollande. I n'a fɔ Senegali jamanaden tɔw a ye wele bila Senegali waraw ma u k'u cɛsiri walasa u ka sebaya sɔrɔ Qatar ni Équateur jamanaw kan. Sélectionneur, il est le seul à pouvoir dege karamɔgɔ kelen pe de bɛ se ka dɔn mɔgɔ min bɛ se ani mɔgɔ min tɛ se sisan a tɔ sa ne kɔni bɛ min fɔ an bɛ se ka Qatar bugɔ Équateur fana an bɛ se o la min tora tɔlantannaw de bɛna u jɔyɔrɔ fa u ka da u yɛrɛ la wa ne dalen b'a la n'u taara ni nin hakilina in ye ni nin cɛsiri in ye ani ka da u yɛrɛ la ani ka bila u dusukun na k'u b'a fɛ ka taa ɲɛ ne dalen b'a la tɔlantan 2 minnu tora u bɛna se sɔrɔ. Certains que les 2 matchs qui suivent, voilà,
ça sera des victoires. Abdou Diallo ni Cheikh Kouyaté n'u bɔra u ka joginiw kosɔn tɔlanta in na Sénégal farikolo ɲɛnajɛ jɛkulu Fédération sénégalaise de football y'a fɔ sɛbɛn kɔnɔ kunnafoni sow la ko bi araba Abdou Diallo kɔni ye ladegeliw kɛ tɔlantana tɔw nɔfɛ nga ko Cheikh Kouyaté n'i ma kɛ dɔni a tɛna tɔlantan kɛ u ni Qatar ni Équateur jamanaw cɛ bari a ka jogini ma kɛnɛya fɔlɔ. Nama Jara, Dakar, VOA Bamara. Ka kuncɛ VOA lasigiden Bamakɔ Mohamed Daɲogo ye ɲininkali tɛngun Adama Traoré la Segu Renaissance ani Segu AS Biton sɛnɛntɔlɔntana kɔrɔ don ani fana olu degeli karamɔgɔ kɔrɔ don hali n'a y'a sɔrɔ koloni fasa bɛ labaara kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ la kɛrɛnkɛrɛnyana sɛnɛntɔlɔntan na dusukun lami baaraw jɔyɔrɔ fana ka bon. Une fois que ni e a choisi k'a fɔ i b'a fɛ ka kɛ bɔlɔndila de ye le sport en général et le football en particulier ni i sɔnna k'a fɔ e b'a fɛ ka kɛ bɔlɔndila de ye fɛn damadɔ bɛɛ bɛ yen f'i k'i yɛrɛ minɛ o kan pour que i ka se ka tɔgɔ sɔrɔ baara o baara n'i donna la surtout bɔlɔnda i b'a fɛ ka tɔgɔ sɔrɔ i b'a fɛ ka taa ɲɛ i ka sɔrɔ bɛ dépend na yɛrɛminɛ ye jumɛn ye ça mener une vie sportive heure dɔw bɛ yen o man ka joueur sɔrɔ yaala ni fɛnw na il y a des moments waati bɛ kɛ joueur bɛ se ka taa i janya ko dɔw kɛ pour que i yɛrɛ fari walawala dɔɔnin mais k'i hakili to i yɛrɛ la k'a fɔ ne ni minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ milieu min na ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ est ce que bɔlɔndilaw don ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ kun ka fɛn minnu kɛ est ce que ni bɔlɔnda bɛ sa. min ye coupe du monde Qatar bafɛn fila ye Adama Traoré y'a yira k'a ka gɛlɛn k'a fɔ ko jamana in de bɛ se kosɛbɛ jamana wane ko don kɛnɛ in kan. Je n'ai pas d'équipe favorite. Actuellement, les équipes se valent. Joueurs minnu bɛ kɛnɛ kan u bɛ ɲɔgɔn dɔn. Peut-être équipe min n'o y'a sɔrɔ en attaque et en défense n'u sera ka préparer sur le plan tactique olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ. VOA Bambara tɔgɔ la Nama Jara Dakar Mohamed Daɲoko Bamakɔ ani Siaka Traoré Bamakɔ a kan bɛ sini alamisa novembre kalo tile 24. Ayiwa nin tun ye an ka jɛmukan ye a laban kuncɛyɔrɔ ye ka fɔ aw ɲɛna jɛmukan labɛnna Sɛk Ciro ani Senemu Keyita fɛ laseliw kɛra aw ye ni Kɛyatu Tarawele fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ aw ni cɛ aw ka kulumajɔ la.